Jama beni nyantumana ne tɔgɔ ye Kɔrɛjo Misa Dunbiya ne ye Mayablon bulontigi ye. Mayablon ye bamananya sankɔrɔta tɔn ye Mali kɔnɔ yan. Mayablon ye golofinya lafasali tɔn ye. Ne bulontigi yɛrɛ bɛ jama min kunna o ye siratigiw, namuntigiw, dɔnnitigiw, o kɔrɔ ye somaw b'a la, donsow b'a la, domow b'a la. Fɛn fɛn bɛ kɔrɔlen fɛ, sirakɔrɔ fɛ, o bɛɛ b'a la. O ye jama barikama de ye, dɔnniya jama. O ye jama nafama de ye, faso dɛmɛ jama. O ye jama sanuman ye, n bɛ n yɛrɛ fɛ o jama de don. A fɔra ko ɲinan ye année de la culture ye Mali kɔnɔ. Année de la culture o kɔrɔ ye di ko anw ka dɔnniya ɲinan ye o sankɔrɔtali san ye. Anw ka kuma ka kan ka lamɛn ni année de la culture ko la. Cɛ dɔ bɔra k'ale ye alimami ye ka lasili jugu kɛ anw ka armée kɔ kan, ka lasili jugu kɛ anw ka polisiw ani an ka namuntigiw kan, ko an ka sɔrɔdasiw bɛ tubabuminan de kɔnɔ, a y'o de fɔ, ko n'i donna sɔrɔdasiya la ko i bonbosi man kan ka di fiyewu. An ka faamuya la mɔgɔ dun tɛ mɔgɔ jagoya ka don sɔrɔdasiya la, i yɛrɛ de b'a ɲini ka don a la. A ko hali bolisɔnnaw tɛ nin kɛ, ko ɲagasa cayara jamana kɔnɔ. Nin kuma ninnu a digira anw na, ko jamana ɲagasa cayara. O tuma an bɛ cɛ in ɲininka min ko k'a ye alimami ye, jɔn ye o ɲagasa ye jamana kɔnɔ dɛ? A kan bɛ min ma o ye an namuntigiw yɛrɛ de ye, k'anw namuntigiw yɛrɛ de ye ɲagasa ye. An ka sin ka kuma tiɲɛ fɔ, an tɛ siran ka kuma tiɲɛ fɔ. Ne bolo nin cɛ in min bɔra ka kuma nin tɛ alimami ye. Alimami ye mɔgɔ mabonyata ye, alimami ye mɔgɔ hakilima ye. Nin ye dibidɔya, bamanankan na tubabukan na n'an b'a fɔ o ma ko obscurantisme. Nin ye dibidɔya kolokolobaga dɔ ye jamana kɔnɔ. Nin ye kɛlɛlaɲinina dɔ ye jamana kɔnɔ. Ne t'a fɛ ka kuma nin ka lasili jugu kan. Bawo kabini waati jan ne y'a décidé n ko tɛ kuma lasilikɛla jugu ninnu kan. Kɛlɛlaɲininaw don. Nka kumabaliya ye bagan kɛ jɔn ye. Kumabaliya ye bagan kɛ kantigɛlifɛn ye. Nin cɛ in min bɔra ka kuma a ɲagalen don a yɛrɛ la dɛ. Jamana kɔnɔ kɛlɛlaɲinina de don. Jamana kɔnɔ kɛlɛlaɲininaw minnu bɛ diinɛ birifini biri u yɛrɛ kan k'a sɔrɔ u dalen tɛ Alako yɛrɛ la. U nɔnsilama de don. U nɔnsilama don. U bɛ kɔlɔ bɛɛ ta ka kɛlɛ kɛ. U b'u yɛrɛ kɛ diinɛmɔgɔ ye ka kɛlɛ kɛ k'a sɔrɔ diinɛmɔgɔw tɛ. N'an ma kɔn k'u ye ka diinɛ birifini bɔ u ma, k'u tɔgɔ fɔ, u bɛ tiɲɛli don an ka jamana kɔnɔ. N'an ye o faamu, o ye u ka kilisi tiɲɛlen ye. N'an ye o faamu, o ye u ka dabali tiɲɛlen ye. An mun ye jama ɲɛmɔgɔ ye, f'an ka bɔ, an ka siran gɛn ka bɔ mɔgɔw dusukun na. Ne ye o kuma kɛ siɲɛ caman ka tɛmɛ. O tuma badenw, malidenw, a ye alimamicɛ in a ɲininka bani. A y'a ɲininka dɛ. Anw ye Danbagama ka fɛn dɔ tiɲɛ wa? An golofinw ye Danbagama ka nakɔ de tiɲɛ wa?
nakɔ yɛrɛ bɛ damagama fɛ wa an mɔgɔ ni sen fila an bɛ se ka mun tiɲɛ damagama ye ko e ɲɛ tana ye an ka namu ye ni an finman man di damagama ye mun kosɔn a ye an da se bɛ damagama ye dɛ ni olu ko a ma ko ala se bɛ o ye ni damagama ko k'i tɛna duniya kɔnɔ i tɛna fiyewu wa ni i nana duniya kɔnɔ i t'a dan ye ka barika da a ye i ka kɛtaw kɛ ka tɔw to u ta la ka tɔw bɛɛ k'i ta kɛ a ye alimamicɛ in ɲininka bani n'a bɛ tɔgɔ wɛrɛ dɔn golofinya la a ka o fɔ an ye n'a bɛ tɔgɔ wɛrɛ dɔn bamananya la a k'o fɔ an ye anw ye jamana ni dɔnniyatigiw de ye anw ye golofinna dɔnniyatigiw de ye anw ye bamananya dɔnniyatigiw de ye o tuma dibidɔya n'o ye obscurantisme ye a bɛ kɛlɛ ni dɔnniya de ye n'o tɛ ne ye golofin de ye ne ye bamanan ye o tɛ kɛ damagama tana ye duniya yɔrɔ si duniya yɔrɔ si o tɛ damagama tana ye n'o tɛ mun kosɔn damagama ye golofin da cɛ in ka bɔ k'o fɔ an ye bani mun kosɔn damagama ye golofin da n'a tɛ anw ka namu fɛ a ye an da mun na n'a tanamafɛn dɔ k'an kɛ a tanamafɛn ye o ye e ka miirina ye o tuma a ye alimamicɛ in ɲininka bani o tuma damagama de filila wa n'a b'a fɛ ka o fana fɔ a k'o fɔ an ye kɛnɛ kan kɛ ni ale ka kekun ni damagama ye a k'o fɔ an ye an ka nin cɛ in ɲininka a y'a ɲininka nin na bani ale t'a dɔn ko golofin ye duniya den fɔlɔ ye wa ale t'a dɔn ko siya tɔw bɔra an golofinw na ni ne ko n ye golofin ye o ye baasi ye wa ni ne ko n ye bamanan ye o ye gasi ye damagama ma o ye gasi ye damagama bolo o tuma e mɔgɔ ni sen fila e de bɛna damagama don fili la wa e y'o dɔɔnin bɔ min cɛ i ye jamana sɔsɔ dɛ cɛ i ye damagama sɔsɔ cɛ damagama min ye duniya dilan e kan tɛ o ma cɛ e hakili la ko damagama bɛ e dɔrɔn de sago kɛ wa e dɔrɔn de sago bɛ kɛ duniya kɔnɔ ni e sago tɛ yɔrɔ min na damagama sago tɛ yen wa i ka bɔ i k'o fɔ an ye dibidɔya n'o ye obscurantisme ye o jɔra k'a kɔkɔ i kunkolo la dɛ dibidɔya bɛ kɛlɛ ni dɔnniya de ye o tuma anw ye golofinna dɔnniyatigiw de ye na i ka dɔnniya kalan an ka bulon kɔnɔ i tana tɛ an fɛ yan nin kumalankolon i bɔra ka minnu fɔ an ka armée ma an ka polisi ma an ka namutigiw ma nin tɛ ala ko ye dɛ ala mago tɛ sanu na ala mago tɛ pétrole la ala mago tɛ mɔgɔ ka kumalankolon na mɔgɔ ni sen fila nata banni damaga tɛ o ye koyi mɔgɔ ni sen fila ɲɛngo damaga tɛ o ye koyi sɔnjugu fɛn o fɛn bɛ mɔgɔ ni sen fila la o si tɛ damagama la aw yɛrɛ ka juguya ani ɲɛngoya o tɛ damagama ko ye dɛ
o ye aw ka bisigi de ye aw ka juguya ani ɲɛngoya a tɛ damagama ko fɔ fiyewu o ye aw yɛrɛ ka bisigi de ye damagama bɛ a ka danfɛn bɛɛ fɛ damagama bɛ an somaw fɛ damagama bɛ an domaw fɛ damagama bɛ an donsow fɛ kosɛbɛ wa damagama bɛ an ka jamana fɛ ka tɛmɛ dunuya yɔrɔ bɛɛ kan o tuma an ka sabali mɔgɔnin sen fila an ka sɔn an ka sɔn o tɛ damagama ka sɔn ye fiyewu ɲɔgɔn sɔsɔba min bɛ jamana kɔnɔ bi an mago tɛ o la an mago bɛ an ka golofinya de la an mago bɛ an ka bamananya de la an mago bɛ an ka jamana ani a kɔnɔnafolo de la o tuma a ye sabali alimamicɛ min kumana kɛrɛnkɛrɛnnenya e ka sabali aw kana jamanadenw bila dibidɔya kɔnɔ aw kana jamanadenw jatigɛ k'u lasiran k'u kɛ baganw ye ka ko damagama banna u la k'a sɔrɔ o tɛ tiɲɛ damagama bɛ an bɛɛ fɛ a b'an ka jamana fɛ aw kana jamanadenw don fili la k'u don aw ɲɛnada fɛ alimamikɛ min n'a ka kuma lawulikun ye o de ye a y'a fɔ a ye ko o tɛ bɛn an tɛna sɔn o dibidɔya ma dɛ ale yɛrɛ de ye dibi ye ale min y'a kuma kolon fɔ ale yɛrɛ de ye dibi ye an kan bɛ minnu ma a kan bɛ minnu ma a ka kuma la ko bolisɔnnaw ko kafiriw olu tɛ dibi ye dɛ anw ye farafinna yelen de ye anw ye farafinna yelen ye wa mɔgɔ si tɛ se ka bolo biri tile yelen a ɲɛ ma mɔgɔ si tɛ se ka i bolo biri tile yelen ɲɛ ma wa anw ka tile bɔra dɛ a ye alimamicɛ a wele a kana don an ka kalanbulon kɔnɔ ba in n'o ye manden kalanbulon ye o manden kalanbulon kɔnɔ an bɛ kalan fɔlɔ min kunsin a ma o ye ko ni san nana ni ji ye labɔli kɛ dugukolo bɛ kunu fɛrɛnfɛnw bɛɛ bɛ bɔ bin bɛ bɔ k'u yɛrɛ yira yiriw bɛ feere nka e min ye sɛnɛkɛla ye kana fɔ k'i bɛ o fɛn bɛɛ si la sa dɛ i ka sɛnɛfɛnw nɔfɛ o tɛ hakilimaya ye i bɛ wolomali de kɛ min ye sɛnɛkɛla ka dunta ye o ye ɲɔ o ye kaba ye o ye malo ye bin tɛ anw ka dunta ye nka an man kan ka bin bɛɛ si la sa i ka sɛnɛkɛfɛnw ye minnu ye n'o ye ɲɔ ni kaba ni malo ye i bɛ olu kɔrɔsiyɛn ka bin bɔ u kɔrɔ n'o kɛra i bɛ dunta sɔrɔ a la ka sɔrɔ i ma fɛn bɛɛ faga n'o kɛra i b'i balo sɔrɔ ka sɔrɔ i ma fɛn bɛɛ si la sa n'i ko bin foyi kana falen dugukolo sanfɛ fɔ e ka ɲɔ o ye hakilintanya ye dɛ i fana ye dankari sunkun na i ye dankari damagama yɛrɛ la mɔgɔ i bɛ bin bɔ ɲɔ kɔrɔ k'a kɛ ɲɔ ye i bɛ bin bɔ kaba kɔrɔ k'a kɛ kaba ye i bɛ bin bɔ a tɔgɔ bɔra n kɔnɔ malo kɔrɔ k'a kɛ malo ye walasa i ka balo o bɛ cogoya min na duniya fana bɛ ten mɔgɔw ta kuntilennaw tɛ kelen ye o bɛ cogo min na kabini bi ma se an ka cɛkɔrɔba dɔ bɔra k'a fɔ ko ni ba fara a bɛ ɲama-ɲama de cɛ ka jigin ba dingɛ kɔnɔ ni sanba nana ka ji walankantan ɲama caman bɛ jigin ba kɔnɔ o ye diyagoya ye o tuma i bɛ i ka ba to ɲama bolo wa
i bɛ ɲaman de bɔ ba bolo i bɛ ɲaman de bɔ ba kɔnɔ o cɛkɔrɔba ka kuma o ka kɔrɔ ni ale ka ɲamanko kuma in ye koyi o ka kɔrɔ ni ale ka ɲagasako kuma in ye an ko i bɛ ɲaman de bɔ i ka ba la ni ɲaman jiginna ba kɔnɔ i bɛ ɲaman bɔ ba la sabu ba ka kɔrɔ ni ɲaman ye nin ba ɲamancɛ in ani sɛnɛkɛla bɛ wolomali min kɛ a bɛɛ ye ko kelen ye a bɛɛ ye fɛn kelen ye ɲaman de bɛ bɔ yen ba ye anw ta ye bin bɛ bɔ ka bɔ ɲɔ kɔrɔ ɲɔ ye sɛnɛkɛla ta ye an tɛ an ka ba to ɲaman bolo dɛ kuma kɔrɔ dɔnnaw olu bɛ nin kuma in tɔ kɔrɔ dɔn ale min ye kumakolon fɔ manden ka kɔrɔ ni ale ye ale min ye kumakolon fɔ manden ka kɔrɔ ni ale ni a ka dɔnniya bɛɛ ye manden ka ca ni san 1000 ye bi ale jɔyɔrɔ bɛ o la wa i jɔyɔrɔ jumɛn bɛ a la o tuma ale yɛrɛ kelen pe de ye ɲaman ye an ka jamana kɔnɔ taabolo ko tɛ diinɛ ko tɛ ale yɛrɛ kelen pe de ye ɲaman ye ale yɛrɛ kelen pe de ye ɲagasa ye a ye min ko fɔ kɔni manden ba falen o ye ale cɛ jamanadenw dɔnnibagaw an ka diinɛ birifini bɔ kɛlɛla ɲininaw kan mali tɛ diinɛ mɔgɔ ta ye mali tɛ politiki mɔgɔ ta ye mali tɛ soma ta ye mali tɛ doma ta ye mali ye a ka di jamanaden mun ye jamana ka di jamanaden mun ye olu de ta don o tuma minnu bɛ ka diinɛ birifini biri u yɛrɛ la a ye sabali an ka birifini nin bɔ u kan n'an ma o kɛ hali bi u bɛ u dogo o birifini jukɔrɔ ka kɛlɛ wuli ka tiɲɛli kɛ jamana kɔnɔ o tuma n bɛ duwawu kɛ mali dɔnnibaga bɛɛ tɔgɔ la n bɛ jama min kunna o tɔgɔ la danbagama kan kisi nin balawukɛlaw tɔɔrɔ ma sukɔrɔw kan kisi kɛlɛ ma jamana kɔnɔ dankun kan kisi o ma morobayasa kan kisi o ma kɔmɔw kan kisi o ma namaw kan kisi o ma o tuma n bɛ daɲa aw bɛɛ ni ko aw dansɔgɔ ko k'a fɔ cɛ in ye k'a ka sabali jamana ye an bɛɛ ta ye mɔgɔ si kelen ta tɛ o tuma i bɛ mɔgɔ wɛrɛ fana